donc u nana ni vitesse de te donc gɛlɛya b'u kan dɔw bɛ taa cɛncɛn de ta k'a feere walasa u k'u ka dahirimɛ sɔrɔ u bɛ wuli ka taa bin de bɔ kana walasa u b'u ka dahirimɛ sɔrɔ u ka tɔɔrɔ kɔni an ɲa ye u ka degun an ɲa ye. n'a fɔ Umu Teli b'i da don a kuma na cogo min na Bajangara marabolo kɔnɔna na lakanabaliya kɔlɔlɔw kɔni binnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw de kan nin waati in na wa misalen tan tɛ fana Aminata Kansayi kabini sɔgɔma ale bɛ girin ka jɔ la Bajangara bɔlɔn fɛ walasa a bɛ se ka suman sɔrɔ cogo min na a kɔni seginna ka na so a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na ani foyi ma don Bajangara dugu kɔnɔ. Anw nana an tɛgɛlankolon an ka fɛn bɛɛ tora an kɔ. An bɛ ka balo yan Ala ni maa ɲumanw sababuya la. Ni maa kuma dogolen ninnu dagayɔrɔ ani Bajangara dugu kɔnɔna n'a kɛrɛfɛlaw la i b'a ye k'a fɔ ko musolaka caman de bɛ yen minnu bɛ degun kɔnɔna na mun yɛrɛ bɛ tali kɛ baloko kɛnɛyako ale ni fɛn caman wɛrɛw la an filɛ nin ye Yadiko Seyiba ka dagayɔrɔ la a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na a b'a yira n na k'a fɔ ko ni kɛlɛ tɛ a ma sigi n'a ye k'a fɔ ko ale na kɛ dutigi ye nin waati in na. Denmisɛn minnu filɛ ka dumuni kɛ olu bɛɛ bɛ ne ka mara kɔnɔ. Dɔw taara baara kɛ foro la. N sera ka dɔw tɔgɔ sɛbɛn ɲina kalan t'a la. Ni mara in kɔnɔna na maa kuma dogolen kura fara kɔrɔlen kan u bɛɛ lajɛlen jɛn bɛ fɛn kelen min kan o de bɛ tali kɛ gɛlɛya de kan ka u bɛna ta dɔw fana mana sigi gansan i n'a fɔ Fanta Dunyo musolaka caman de bɛ yen minnu kɔni bɛ girin ka jɔ la walasa u bɛ se k'u boloyɛlɛma sɔrɔ cogo min na ale kɛmɛ k'i wasa don nakɔ baara de la. Ne bolila ka bɔ an ka dugu la lakanabaliya de kosɔn yan n bɛ nakɔ sɛnɛ de kɛ walasa k'an ka denbaya ta ani k'an ka denmisɛnninw ka lakɔli wari k'o sara. An bɛ waati min na Bajangara marabolo kɔnɔna na temi yɔrɔ fara barokɛyɔrɔ ni bɔlɔlɔw sanfɛ i b'a ye k'a fɔ baro bɛ tali kɛ kosɛbɛ Mali tigilakaw kɛn bɛ ka fɛɛrɛ mun sigi n'u kɔni bɛ ka ye mara in kɔnɔna na walasa ka lakanako k'o la sabati. Ne bi jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ne b'u wele hali bi an kɔni mago bɛ lakana de la an mago bɛ lakana la an mago bɛ musow ka dɛmɛw fana na parce que ni dugu lakanana basigi bɛ na bɛɛ hakili bɛ sigi an mago bɛ u ka musow fana dɛmɛ walasa u hakili ka sigi u bolola cogo min na ka na. An filɛ nin ye Bajangara rond-point na yan nɔ n'i ye yan yɔrɔ in munumunu i bɛ tɛmɛ ka taa Seware walima n'i taara Kiniyanfan na i bɛ munumunu ka taa Koro ka fo Burkina Faso o frontière la Bajangara rond-point o ye dugu taamasiyɛla ɲuman dɔ ye bawo dugu yɛrɛ tɔgɔ bɔra o de la ni Baɲangara n'a fɔ a ma ko Kunanba ni aw yɛrɛ ɲɛ b'a la sanfɛla la waati jan nin kun ye Bajangarakaw ani Bajangara mara bɛɛ lajɛlen jigisɛmɛ jiri dɔ ye seko ni dɔnko fan fɛ nka lakanabaliya bɛnbaliya kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya ye nin mara in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya mun binnen bɛ musolakaw kan nin waati in bɛɛ lajɛlen kɔni ka laɲini de u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ bɛɛ ni kelenya ka segin ka na nin yɔrɔ kofɔlen na walasa bɛɛ lajɛlen ka segin ka taa i ka yɔrɔ la Tijani Wederawogo kabini Bajangara rond-point na Bɛɛ Banbara o tɔgɔ la.